Est-ce que nous bachite nega fini kanga ko yame parce que fini do benga fini na mako kene ma bare bola shiri dengun de bene bolo te fe dengun ga fo wa fini me fe ko de lunga ta kene yika ibi jija be fini ni ba ko ya famya ibu da juna ka se ka jame tane pa se ligero la pa se ligela ka pase tele ni ga kuma me bash fo itala ngane fura do ta ko lu ngane bla jana minare ah na fule se ga tam fitini dia no atan fitini dia ma fifi ne keme ka polo de ne ka pola sisa ni ne ko ni amiye baro min bonda ko ka fe fifi ne ibe kuma do de soro ka fo ko te wallahi kum ne fura ita ore be ga ne bla jana minna fifi ne ga fina aka ko aka ja wakati la ka ta passer ligero la bari mo ko bala shini ngakuma de ni ala sabo ibu nyabala esi guna ni sari baby esi guna do alisa sapende ya kwa esi guna ah ene ma fe ka uli ka ne ka findo ko ta ko ibi si ko fura do la ke enyene mini ni fura ine fa ne ka muni bala sisa danga di ni ma wuli sisa ka ta ka findo ko ta ko wallahi ni pesa la fiyo ginya ma kikari wiyo mo yoro ate danga di mo la polo fakasa nera mana ngeni ka ba ni mi yoro ni ka mo la polo la ko danga fiyo jalla tini sala Sarah. Merci beaucoup. Jarayere. Tonto. Gwafola ke kucho chibe paru kamili bari. Sarah o mu kuma sugu. Donc ebe fe ka fu ngene de kamili ba. Ai asafurle tonto ne te so mo fe mare. Ko mi ne be ga joro ni do ga ni. Hey. Iti nemne ka bondala. Nje mana ko la ne yamewa. Ina na bara de kama ika barake ika mana ko dabla. Ya fa moi. Ni won parla. Kon fidin doro bi ga ko bay. Sarah, Tanti. Sarah, Nam tanti. edu makla yoro fro na alisa mbe. En claro we abana mina nyamani chessa. Ne era tu mogo be ilo. Wewe mogo juma yitukuna. Tanti. To madaina eso na tonto ga jemi ni fini. Fini jumeni kumala. A parler tundo e maya. Tante yine bari binila. Nini chesugu bi bolo. Ite so aka pariu. Iboro Bamako nangara bo bi anno. Ubi che daragi bolo doro. E modi sansi jare ebe to ko bo tanto. Umeine Sarah. Sarah. Ne chei emu. ne fali. E wolo fam me sevare. Ibe kariya kan fama. Aide tanti ne ba fo ede kama. Ne be ke nyini ngare ngibe kariya ko fama. Wani biga mulu baliala. Akunta ka bonga. Ya famnya. Tono yi fadi. Wani yi badi. Ni mama na kuma flaka na fo ntugunde. Me aba odu bo ko no mo fini ko no ko di be che o mi no to do. Ade. Ni la minute ni kuma fa ba ke kuma jini. Together now, the water in water. Mom. Mama, you need to. Odora mangam temera no chega ya fama palma ya ere kama.
Mam! Umar mune beni kana to fara ni dai kulo bala ibi pere una to lita jagware ya fama yande afa akumone kai kulo bala I mogo so ingone anu ate nyonya srala Mam! Mɔgɔ b'a tɛgɛ d'a kɔ a nimisara ko min na de ne nimisara ko min na ne nin k'e la m'a ɲini fɛ i ka yafa ma Ala n'a kira kama Asi ikan farga intilera ni asi ikan bana ingira chunga bana ire ya tilera ko jugu inni kunu bela jere ke barula somare na ka boya no kata sugula doron kana nene na soro eni fa gora do sura kana au kontra do sura min fora en koni nde to do nga asi hakli be min asi ala kana ko ire Mama, ni yɛrɛ kuma ka ɲi mɔgɔ tɛ kuma ka wasa dɛ wa ne ma fɔ a tɛ kɛ I bɛ fɛ ka min fɔ ne ma fɔ a tɛ kɛ dɛ nka an filɛ ɛrini min na nin an filɛ wagati min na Ala kana jigin ne kɔnɔ ne tile kelen wa hali n tɛ ka daga min don ne fɛ bana n'a na kuma de Jadi minum mana? Kalau dia mau kemana deh? Ini karena kan dibuat. Dia kan jual di ini kan ini kan. Iya apanya? Kalau dia mulai ame. Asih. Kalau kan lo ya. Kalau kan aku ya. Tidak. Lebih nafsu. Ajara tu teh ya? Nampak. Qu'est-ce qui ne va pas? Mon bébé. Ne ko, est-ce que ni ka furu la de ya? Walima I ka furu nigi bɔra I la de? Papa, o ye kuma kura ye bi dɛ. O ye kuma kura ye kɛ. E tɛ ka ko kura de kɛ ya? Ani mun ye? Depuis denni ni nana, e tɛ ka se ka foyi k'i yɛrɛ ye tuguni. E k'a lajɛ denni nana dumuni sigi ne kɔrɔ cogo min na. Allah, ni yɛrɛ tɛrɛmosi yɛrɛ kɔni a tɛ donja mɔgɔ la dɛ. Ne dun y'a f'a ɲɛna n ko tɛrɛmosi kura bɛ yen n k'a k'i ka dumuni ko. Dumuni yɛrɛ ka bɔ yen. Depuis denni sen tunna dumuni mun na, Ajaratu e ma foyi de kɛ tuguni. I y'i sen bɔ I ka baara bɛɛ la. I tɛ fini ko, I tɛ yɔrɔ furan, I tɛ foyi kɛ tuguni. Hali o don na ne ye n ka fini sɔrɔ denni bolo a bɛ k'a ko. E ni Ala cɛ ne ka caleçon kan ka di nin ma k'a k'a ko. Ajaratu pour quelle raison ne ka caleçon kan ka di nin ma k'a k'a ko. A yɛrɛ bɛ ne ka état dɔn sa. Ne mago bɛ ka o état la. Ne mago b'o la. N'i tɛ n ka baara kɛ dɔrɔn a fɔ n ɲɛna walima n'i sɛgɛnna I b'o fɔ n ɲɛna. Tonton a kɛ to de. I b'a dɔn ne tun tɛ fɛ ka n da don nin kuma in na nka tanti tonton bɛ ka tiɲɛ de fɔ. E man ka sɔn ne ka tobili yɛrɛ kɛ ka di tonton ma kuma tɛ k'o kan caleçon ko. Sana! Wa an ka dugu la u b'a fɔ ko I b'i a to mɔgɔ ko k'i cɛ ka fini ko k'i cɛ bɛ jarabi a la f'a b'a fɔ. Kana sama dɛ. K'i kana sama. A bila ka b'i bolo kana sama dɛ. E bɛ sama mun na? N'a sɔrɔ e tun b'a kɛ a bɛ nin fɔ wa? Sini bɛɛ bɛ t'i ba fɛ. Wuli ka I y'a faamuya. E yɛrɛ bolo ko mun de don? N tɛ kuma I fɛ n tɛ kuma I fɛ e bolo ko siranya de don wa? I ma foyi y'a la fɔlɔ. A ye fɛn fɛn fɔ I ɲɛna tiɲɛ de don.
Anglais. Nse ye ne fa. Somɔgɔw dun. Baasi foyi tɛ yen. Kɔni baasi tɛ yen. Non, baasi tɛ yen. Nse. Ne fa i bɛ jɔn kɔ? Ne bɛ Umaru de kɔ. Ne ba. Hakɛto ne bɛ ka kuma ne bɛ Umaru de kɔ. Ne fa. N'i bonya. Mɔgɔ o mɔgɔ b'a tigɛ a da la ko Umaru. I ko man di ne ka fara Umaru yɛrɛ kan. Seydou a kɛra cogo di? Umaru an ka ɲɔgɔn ye. N'i y'a sɔrɔ e nakun ye Lozi ka moto ko de ye, hali ka taga. Lozi ye ne ka moto minɛ yan, ka tila k'a fɔ ɲɛna k'a y'a da Grand Amor la. Foyi ma bɔ o la. N fɛnɛ taara ka moto minɛ, n taara feere ka wari bila n kun. I y'a faamuya? Umaru, o ye e ni Lozi cɛla de ye. Umaru, ne ka danaya b'i kan toro. Wa i ye n ka mɔgɔ sɛbɛba de ye. E tɛ se k'a fɔ k'i bɛ Lozi ka moto minɛ ne bolo ka t'o feere o. O ye ni Lozi cɛla de ye. Ne ka foyi t'o la. En plus, i bɛna tila ka problème lase ne de ma. Ne kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn. Moto in bɛ sara. Wa n tɛ bouger ni moto in tɛ fɛnɛ. Seydou. N tulo b'i la Umaru. I bɛna commencer k'an dusu labɔ. I tɛ taa ka bɔ ɲɛkɔrɔ. Han? Hali min tɛ Lozi ye ne b'o ka moto minɛ k'a feere a y'a kɛ ne la de. Lozi tɛ mun batariya ye. A ye n ka moto feere foyi ma bɔ o la n ka cɛ e bɛ tila k'i jɔ manamanakan fɔ la. Umaru, e manamanakan de y'i da kɔnɔ. Kana Lozi tɔgɔya dɛ. Lozi ɲɔgɔnna batard tɛ n'i taara i bɛ taa fɔ. Manamanakan ye. N'i taara i ka taa fɔ ɲɛna hali n'a ye mɔgɔ wɛrɛ wele ka fara a yɛrɛ kan ne tɛ siran a ɲɛ. Umaru, o ye manamanakan de ye. Wa n tɛ taa ni Lozi ka moto ma labɔ. N tɛ taa. Moto in bɛ sara. O t'a labɔ. Umaru, e ye manamanakan ye. Umaru. Mɔgɔ bɛ fili ɲiyɔrɔ dumuni ma, i ɲiyɔrɔ kuma i tɛ fili o ma. Lozi ka moto a bɛ labɔ. K'a labɔ. Lozi ka moto a bɛ labɔ. N t'a labɔ. N'i m'a labɔ ni Ala tɛ n'i ma convocation tigɛ a d'i ma i k'a fɔ tout ɲɛmɔgɔden ka bɔ. L'État commissariat ta. Donc i b'o fana de la sa. M'a kɛ hali sini a m'a kɛ ne la. A m'a kɛ ne la. A ye mun k'e la? A ma ne ka moto feere yan. I ye nkalon tigɛ. A ma ne ka moto feere yan. A y'a jɛ. Hali sini m'a ka moto feere. A y'a feere a y'a jɛ. Ok an k'o ye. N'i ma taa convocation tigɛ ka d'i ma i k'a fɔ tout ɲɛmɔgɔden. N'i m'a kɛ bilen n'i m'a kɛ ne tigɛ la wa ne tɛ dɔwɛrɛ kɔni Umaru, moto in bɛ sara. A diyara o moto in bɛ sara. la bɔ sinon n bɛ to i kɔnɔ sisan. I tulo bɛ n kan na? Nin n'a kungo to dɔrɔn a t'o ma taa t'i ka ci la. N tɛ manamanakan fɔ la dɛ. A t'o ma n bɛ nin dilan a t'o ma. N tɛ manamana ko da yan. Hali balimaya t'a la. Balimaya kana k'a la n ka sira foyi t'a la. Lozi ka moto. Lozi ka moto. Wallahi Lozi ka moto a bɛ labɔ. Bilayi n t'a labɔ. I b'a labɔ Umaru. An k'o ye. N'a sɔrɔ i y'a feere i b'a bɔ. I bɛ taa wari d'a ma. I bɔ ne da la mɔgɔ lankolon bilalen donc i donna suɲɛli de fana la. I nɔ Umaru ko kɛra baara ye wallahi mais Lozi ka moto in bilahi a bɛ labɔ mɔgɔ lankolon hɛnɛ bɔnɛ. A kɛra cogo di mama? Musa,
nana ka dale sɔrɔ tan ne foyi m'a sɔrɔ ko nana ka dale sɔrɔ tan Musa ni kulekan fana de ne labɔ mama ne ye nin faamuya hali Fifi ka bana dɔ in na i n'a selen ɲɔgɔn ma a turu taara ka da i kun ye n'o tɛ i ma foyi kɛ Fifi ye mɔgɔ qualité min ye bana min b'a la ne b'a dɔn nin bana in bɛ yɛlɛma de Musa bana in bɛ yɛlɛma de an bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen de kɛ k'an mabɔ a la n'i ka téléphone bɛ i bɛ se ka weleli kɛ u bɛ se ka n'a lajɛ cogo min na o y'a solution ye Musa bana min bɛ yɛlɛma i mabɔ fɛn min bɛ yɛlɛma i tɛ ka bɔ k'a ta tɛ ma bɔ ɲɔna ko ta téléphone ta an ta ta an ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la a b'a dɔn n'a bɛ saya ni balo ɲɔgɔn cɛ ko téléphone o tuma e t'a mɛn de wa e mana k'a fɛ cogo o cogo e bɛ se ka k'a fɛ ka tɛmɛ anw kan i tɛ nin bila ka bɔ yen wa ne de dabali bana ko bana min bɛ yɛlɛma hadamaden fɛ kana na problème las'a ma yan bana foyi tɛ yɛlɛma o yɔrɔ la e t'a mɛn de wa ne mun manamana ko ye tan tɔ ne yɛrɛ dabali bana Musa ko bana min bɛ yɛlɛma Musa ko bana yɛlɛma ta de don mama i ka téléphone ta i ka dɔgɔtɔrɔ wele o y'a solution ye an k'a kɛ ten Tonton, hakɛ to dɛ. Ni fa wele k'an sigi k'e mago b'an na est-ce que e bɔti ka ye sisan ne sigi ka kuma tɛ du mun na i b'a dɔn o tɛ du ye sa min b'i bolo a fɔ n ye baasi tɛ depuis ni bi sɔgɔmada in na ko mun kɛra aw kɛlen don k'aw diinɛ tigɛ ne la aw si tɛ ka kuma ne fɛ o dun ma yen nɔ ne ye denmisɛnnin ye ne ye mun k'aw la aw bɛ se k'an minɛ k'an bugɔ ou bien aw bɛ n kɔrɔ fɔ tani yɛrɛ o ɲɛ kun mɛ ne kɔrɔ ni ne ye ɲuman na hali a tɛ ka kuma ne fɛ yɛrɛ ne yɛrɛ de y'a jateminɛ ne fɛlen tɛ aw ka du kɔnɔna na a filɛ aw fila dimi ne filɛ ni ne fɛnɛ nana dimi sisan bi aw b'a dɔn du garisɛgɛ kɔni tɛ fɔnɔ la sa e t'o dɔn e yɛrɛ filɛ e tɛ baara la i tɛ poro ɲɛ i tɛ poro fana poro ɲɛ wa ni mun porola ka d'i ma o bɛ tila tuguni ka tila e la tanti de jɔlen don ne ka fɛn bɛɛ ye e ka sigɛriti tanti e ka keredi tanti a bɛ cɛ lafu de tɔntɔn baara la woloma dabila e bɛ k'i yɛrɛ fusaya baara ma de wotoro pushe bɛ yen katakatani boli bɛ yen hali ka doni ta ka i kunna ka taa bila mɔgɔ ka so bɛɛ ye baara de kana baara la woloma de dutigi a b'i lafu de k'i to muso bolo dɔrɔn a b'i lafu de e tanti e fɛnɛ filɛ nin e tɛ dɔ wɛrɛ la yaala kɔ du kɔnɔ furumuso kan ka sigi de ni e furumuso tɛ e cɛ bɔra e bɔra du lankolon bɛ bila ten tɔ ne kɔni bɛ mun fɔ tɔntɔn e ka baara kɛ n'i ma baara kɛ i bɛ kɛ faden sago i bɛ kɛ fadenw senna samara ye e yɛrɛ bɛ nin kana k'o ye n'i kɛlen t'o ye ka ban ni ne kɔni ka kuma digiri la aw bɛ yafa ne ma dɛ walayi parce que ne t'a dɔn mun don ne ka tiɲɛ ye ka tila ka ɲɛ cɛ kan ne ba ma ne degun la ne fa ma ne degun la ni ne kɔni donna aw kasi la aw bɛ yafa ne sabula kuma la fili tɛ ban dɛ wa ni ne tun bɛ ne bolo k'a fɔ min na ci bɛ minnu bolo aw bɛ se ka taa ne yɛrɛ ta Tanti, apa kene? Tanti. Si, aso mo. Basti. Tan mun yɛrɛ sɔgɔmada in na
me ata to ni ife fifi nyine re ne mine ore la ne perena au ku iyabe elare e ma mara hali fitinna ni kame ko ri jate mine ita ta bulula I garanga ma ci bi chaki ba o jiga ji boni jak matona ni mi basi gide o ne yati lare mara e ba ke me kile tiga kola ma mara hali fitinna yemi ne a finya na ina me kile nyemi beti kile nyemi oh yem mara ba ti angli sigi ya fara ne makanga da yi ga na fiyala ne munafiya eta saka afone na kofe fo musokoro ba yere jolinya na yemi che ne bu I jotala na ngata I bone dala na figi o che jala o fo yere Maro yiga moto free. Wane no fo itala. Kumi madili ga teme ini mo mche korole. Nana na ga paratike ni. Abi soro. Anana ke go ga moto dama. Na dara firire. Zelu c'est na kogola. Rosie. Mani ni fega ya fasiruma. Fili a soro. Sino sirute son yuruma. Foga na lase yerema. Mani ni fega ya fama ka senaji. C'est lui Senaji. Jean. C'est na kogola. Seru yela no fe. Allo Shemzi. Yagi nga petimi Umar la. Umar de nega moto nega kafe. Bone ba do amana ke chugo chugo. Moto ite bwa hamiye konna la. Be 24 heures de dimanche bizi. Iga moto yini kana aja. Yema kuma me. Sa Et tu as une fois. Nche papa. Yoro ne a fini i ka mko nunu madine, n'est-ce pas? Njotala. Bien. Musa. Ne terega shaka ka kola. Yen la koloshi bale gen ko ina. Wa ntara yi eno bele bari be ko ina. Jon akula. Shaka ka kola. Ini tono bandu ye ko mu monta kama nko bo ko ire ma. Ukuma ban. Katme ban. Ha? Ngone no mara re nyona. Na fora ko juba jube ko ne ba ko ma ke chukodi. Njotala. Nti siga nyoko mere ka. Ninga ka dai ne. Nyame.
i kunna jara n y'a ko min ɲini ka da nin yɔrɔ la Saka fana kɛra mɔgɔ hakilima ye sabula ne n'a ka teriya ma daminɛ bi o ka bɔ a la e ka école ko yɛrɛ bɛ cogo di En vrai dire papa école yɛrɛ de man di ne ye Musa école man di e ye jumɛn de ka di e ye ne ye don école e bolo ko ne bɛ baara min na e bolo ko ne y'a sɔrɔ cogo di to bɛɛ ni diɲɛ ye fɛn de ye école man di e tɛ to école e bɛ ne bila wari sara la et puis n bɛ fɛ k'i kunkolo jɛngɛ fan wɛrɛ fɛ o mun ko sugu daminɛ dɔrɔn tan tɔ bɛɛ ni diɲɛ fɛn cogo di komi i ye école ko kuma fɔ o la ne bɛ n bɛ ka yirila n'a man di ye dɔrɔn j'ai compris n'o école man di ye ne b'i don ou bien bolabaara dɔ fɔ n'i don la i n ka kuma faamu wa e tɛna to so kɔnɔ tile ban ni manamana ko la ne ka du kɔnɔ n tɛ jɛn n'o ye i y'a mɛn wa nin ka k'a da yɛlɛ Fifi Musa mun ye Fifi sɔrɔ nin ye Fifi sɔrɔ ka nin bɛ se ka kɛ cogo di ne tɛ fɛn kalama e tɛ mun kalama n bɛ so kɔnɔ bilayi a bɛɛ ni Mamadu cɛ n t'a kalama n bɛ so kɔnɔ di Musa mun ɲɛci kelen jumɛn de bɛ e la ko ne ka du kɔnɔ sisan ni fɛn ye waliden sɔrɔ e ko m'a kɛ cogo di han ne bɛ mun de dɔn e tɛ mun kalama Musa ni fɛn fɛn ye Fifi sɔrɔ maman ne bɛ mun de dɔn ko la Musa tɛ foyi kalama nin na fana n den na a tɛ foyi kalama nin na i m'a ye ne ka téléphone ta ka crédit kɛ mun na sisan n bɛna e yɛrɛ de wele a kɛ Ala n'a kira kama Ami i ka denba juguya dabila han waliden binnen don ça fait combien de temps ne tun mana bɛn ma sisan don e bɛ yan ko Musa bɛ yan k'e taara téléphone ta ka na k'e bɛna appel kɛ Musa tɛ foyi kalama nin na sisan a tɛ mun kalama a tɛ mun kalama Ami ne yɛrɛ ye nin kulekan de ne bolila ka bɔ ka na téléphone ne ta n bɛna e wele sisan Musa Sanogo Ami bilayi ni fɛn fɛn waliden sɔrɔ e ni Musa a b'a nɔ yɛrɛ la e ka furuko b'a da fɛ bilayi Sanogo dɛ ne yɛrɛ ko Musa i jɔ ne yɛrɛ ko musalaka de don Sanogo ni min ka di e Sanogo ye kɛ e k'o kɛ sa an ka lafiya e k'o kɛ an ka lafiya Fifi ko in tɛ yan Ami n'a fili t'a to mun n'i m'a to n'a to ni bolo kelen ma se woloden min fana bolo i y'a fɔ n'a y'i jɛ danna yɔrɔ min ka d'an ye woloden min fana bolo i y'a fɔ n'a y'i jɛ danni ye bole i y'an tɔɔrɔ sa i y'an tɔɔrɔ Fifi i y'a mɛn Sanogo danni ye bole n'a ka di ye problème t'a la Ami ko ne ye ka kuma fɔ o de ka di yɔrɔ o de ka di ye e ye denba jugu de bi ne nin bɛ sɛnɛ e furu la i ye n denw tɔɔrɔ mɔgɔ lankolon dutigi lankolon e y'o ye ko Fifi b'i minɛ fɛrɛlen na o a t'i bolo nin e b'a ye e b'o ɲɛnɛ e b'a dɔn a daga bɛ Ami yɔrɔ y'a fɔ ɲininka sabali yɔrɔ y'a fɔ ɲininka sabali ayi a banna sabali ne bugɔ Fifi kama tɛ yan n bɛna mɔgɔ lankolon e k'a lajɛ bani wala ala tɛ ne sɔn ne bɛ taa fili da ka ni nin den ye ni Fifi bara Fifi bɛ ta ka yala nka ne bɛ bana la foyi tɛ kɛ ne la yan i da to a nɔ na ne de dabali ma ban an tɔɔrɔ la ne kɔni bɛ min ɲɛf'i ɲɛna mama wagati laban in na i jija i kana na gɛrɛ papa la n'o tɛ a magali min filɛ nin Fifi la a bana bɛ yɛlɛ min fɛ dɛ Musa i y'a fɔ cogo bɛɛ ne kɔni bɛn k'a f'i ye de dɛ n b'a jate minɛ kɛ ayiwa n'a kɛra cogo min na n tɛ n kana gɛrɛ a la kɔni n kana maga a la n kana gɛrɛ a la ayiwa mama baasi t'a la an ka hɛrɛ bɛ min na Ala k'o latigɛ amina Musa Ala k'o dugawu minɛ e n kana maga n cɛ la n kana gɛrɛ n cɛ la danga di a t'e la ko ne min fana b'o yɔrɔ lamɛn Lozi e ye ne wele yan Mam fɛ ye deli de ni deli de mɛnna o bɛ kɛ kanu ne kɛra e fɛ k'i kanu deli nan'o sɔrɔ mam n'i kɛra mɔgɔ fɛ hali i bɛ k'a ka wulu fɛ nka i balimakɛ bɛ ka ko dɔ kɛ ne la n'i ma miiri e ka kote ma sisan t'an sɔrɔ nin kuma in na Umar ye ne ka moto minɛ ka taa feere i balimakɛ de don kuma a fɛ a ka na ni moto in ye yanni ko in ka dama tɛmɛ sabula ne ɲɛ Umar ɲɛ ne marifa ci a la Lozi ni mɔgɔ bilala e la a bɛ i b'a fɔ o bilala ne mamu de la
hali ne woloba n'a ma kɛ e losi fɛ n b'a haramu ka den masaya min b'a cɛ a bɛ bɔ yen i yɛrɛ b'a dɔn i kanu min bɛ ne dusukun na ni moto ko de don sini bɛɛ n bɛ moto san ka d'i ma nka fɛn min ye Umaru ta yɔrɔ ye kana ne ka fa lajɛ ni fɛn o fɛn ka di Umaru ko la a k'a la n'a ni fagali le ka k'a faga hali sɛ tɛ wuli ka bɔ a fan na ni Umaru ye ko kɛ e la a tɛ ka kɛ e la dɛ a bɛ ka kɛ ne mamu de la a tɛ dɔrɔn kɔ dɛ Umaru bɛ ne yɛrɛ kɔ e ni nin kun mɔgɔ mɔgɔ n'a tura e la a tura ne de la Qui n'ont pas soumis un boulot ici. Après ça, ça, c'est il faut l'attendre. Eh. Ah, c'era la che era. Wala gɛlɛyara fo ka s'a dan na ne ma dɔn a la ne yɛrɛ dalen t'a la n'a sɔrɔ maa dɔ tɛ ka ne ɲɛɲini quoi n'a fɔra sɔgɔmada in na ne bɔra ni e ye dɔgɔtɔrɔso la ka tila ka na e fana dalen sɔrɔ sisan e ni ne ka taa ka na o tuma ko ne ye mun kɛ qu'est-ce que j'ai fait Ala Ala Bengi banana na wakati de do bunara made jien fɛn fɛn ma ni sɔrɔ i b'a da Ala ni kira de an kan na fɔ ka mi ɲɔgɔn bisigi olu bɛɛ la Fifi ne ma bɛn i ka nin kuma in ne yɛrɛ dusukun bɛ cogo min na ne yɛrɛ ka du kɔnɔna bɛ cogo min na ko dɔ kelen tɛ ka ko dɔ kɛ ne kama tiɲɛna ko ne ma da la min na ngari mi papa ko si de ma foyi kɛ o kana na ide jugu yɛrɛ bila i kunna juste banana na wagati dɔrɔn de don et puis mɔgɔw yɛrɛ b'a fɔ ko bana ye farijaga bɔ de comme na ninnu kuma fɔ sa foyi tɛ yen a bɛ nɔgɔya wagati bɛɛ man kan mɔgɔ ma ni wagati min yirali la don min o y'o don ta de vraiment on aura denmisɛnya bɛɛ a ye tiɲɛ fɔ aw yɛrɛ aw ni ce aw ni ce aw yɛrɛ ye maa tɛ se ka fɛn bɛɛ lajɛlen fɔ an n'aw ka denmisɛnya bɛɛ a ye ne sɔrɔ hakili la aw ni ce a yɛrɛ Musa Lozi adamadenya la i bɛ ko dɔ kɛ o man di ne dun ye mun de kɛ Musa e tɛ mɔgɔ wele téléphone na o ka bɛn tiɲɛ ma nka i bɛ wele fana i tɛ appel ta ne dun ɲɛnamaya kɔnɔ ni ne ye mɔgɔ mɔgɔ wele siɲɛ 2 téléphone na i ma ne ka appel ta i ma segin ka ne rappeler ne b'a bila n kunna ne ka affaire foyi de t'i intéressé quoi Lozi e bɛ ka mun miiri n'i taara n'o sira ye dɔrɔn an tɛ ɲɔgɔn ye wagati laban in na ne y'a kɛ cogo min na ne de b'a dɔn ne tun bɛ e wele o nka n'i y'a ye ne tɛ k'i wele i kan k'o fana faamuya mun kelen de la ne bɛ n bange ka appel ta i t'a sɔrɔ i ye ne wele numéro 1 ko nin de la
n'o tɛ e ka numéro min bɛ ne kan ni lozi sɛbɛnnen b'o kan ni n'o ye waati o waati ne b'o ta o numéro tun tɛ ka ne wele. o bɛɛ to yen i wele kun yɛrɛ to yen Musa ne bɛ fɛ an ka taa Umar ninnu ka so de parce que Umar bɛ ka ɲɛdɔnna de kɛ ne la sisan. Umar jumɛn? N ka petini kolomamisɛnnin. Batari in yan ale ka ko ma bon ne yɛrɛ bolo. Ne bɛ fɛ an ka t'u ka so Musa n'a ye Umar minɛ ko o ko kan ka kɛ an b'a bɛɛ k'a la foyi tɛ bɔ a la. Ne yɛrɛ bɛ se ka Umar minɛ k'a kɛ n sago ye nka n bɛ fɛ k'a yira a la de ani ne tɛ catégorie ye. Lozi n'o de don ne pɛrɛnnen don hali sisan. ne ko yira Umar la ɲina a ma sigi ni ko min. Wuli an ka taa. Asi. Nale. Ebe kan tel wati kala muna. Ebe kan tel wati kala muna. Te fushi mo. Ok mana abana de ya. Awasa. Allah ka lafiya ke. Amina. Allah ki kɛnɛya lisa. Amina. I b'a dɔn ne kan ka bɔ wulada in na. N kɔrɔmuso i tanti ale kan ka tanti Jɛnɛba. A kan ka na ne fɛ yan nɔ. Ne dun b'a fɛ i ka suntigɛ dilan yan ni n ka na. N taga yɔrɔ ka jan dɔɔni dɛ. Ale dun bɛ na a bɛna suntigɛ de kunbɛn yan. N ye fini n sɔlila k'o ko k'a dulon juru la. I b'a lajɛ i b'o fin ka sɔsi dilan yan ni n ka na. Mama, tiɲɛna ne tɛ se ka fini dilan dɛ. E ko cogo di? Ne tɛ se o la walayi. E tɛ se ka fini dilan e tɛ maloya o la Asi. I tɛgɛ da i kunna kɛ. E bɛ fɛn bɛɛ dɔn. I ɲɔgɔnna bɛɛ lajɛlen bɛ se fini dilan na. Nin de y'a to ne b'a f'i ye kuma caman ko ne bɛ tobili la Asi. To ka gɛrɛ n na ka bɔ i la i ka jateminɛ kɛ. Muso yɛrɛ ka kɛ e tɛ se foyi la tobili la. Ne furula na a bɛ kɛ maloya ye dɛ. Muso dun fɛn foyi man jugu muso ma f'a ka f'i ye karisa segin ka taa aw ka so i ba k'i dege tobili la. O ye kuma suli ye muso ma dɛ. Walahi. E bɛ sɔn k'i ɲɛ jɔ ne ɲɛna k'e tɛ se fini dilan na. Parce que i tɛ gɛrɛ ne na ka buda la o. Ne ye nin f'i ɲɛna ka caya ne sɛgɛnna kuma la. Nka baasi tɛ. I bɛ se sa o i tɛ se sa o y'i ka denbajala de. I bɛ ne ka fini i b'a fin fo k'a ɲɛ yani n ka na ka tila k'a sɔsi dilan yani n ka na. Suntigɛ kana se ka sɔrɔ ne ka dumuni ma labɛn ka bila suntigɛ bilayɔrɔ la. Mama. Awɔ papa n bɛ taa ka na. Ne nan'a sɔrɔ Asi walahi n tɛ n kale kan tɔrɔ ne nan'a sɔrɔ n ka dumuni ma labɛn. Bɛɛ cili da i kan. Bɛɛ cili da i kan walahi i ka bana bɛ segin ka na. N'a ma kɛ i ka ku bɔ n na. Ne taara. Hali mɔgɔ banabaatɔ tɛ to yen. A kɛra cogo di? E yɛrɛ ye ne wele k'i man kɛnɛ. Mun bɛ wari ci ma i ka fura san. I ma sɔn si la. Ko fo ne yɛrɛ ka na. I b'a dɔn i ye ne wele o y'a sɔrɔ ne bɛ baara gannen yɛrɛ la. I filɛ ka baara le bila ka nin kɛ. Et puis encore an bɛ tile kan fila de. Ni mɔgɔ dɔ y'an ye ta a bɛ taa a tigi bɛ se ka ko nasugu bɛɛ miiri. E alors e ni mɔgɔ y'an ye tan tɔ ko mun? Mɔgɔ b'u ta kɛ e bɛ kuma o la. Kuma mɔgɔ ka fɛn bɛɛ fɔ ne ma ne ka sira fosi t'o la. I kanu de bɛ ne dusukun na. Wa n'i y'a ye ne y'i wele ka na furako tɛ dɛ. I ɲɛnafini kun ye. Umar e bɛ ka ɲinɛ min kɔ la. Ni ne y'a yira ko n b'i fɛ ne b'i fɛ. Wa foyi tɛ se k'o kanu.
e yɛrɛ b'a kalama mɛnna ne b'a f'i ɲɛna k'an ka ɲɔgɔn ye i ban'o ma depuis sunkalo ma se fo kana sunkalo se i ban'o ne b'a dɔn ni musomanin wɛrɛw de bɛ ɲɔgɔn fɛ ayi kan'o fɔ sa n'hali sɔrɔ e ni ne kuma rappel video la appel de y'a ɲɛ appel t'a ɲɛ ye koyi fo an ka ɲɔgɔn ye de o bɛɛ ye tiɲɛ sa mais kana na to ka nin kuma sugu nin fɔ ko ne ni musomanin wɛrɛ bɛ ɲɔgɔn na o de ka di o man ne yɛrɛ e tɛ sun na hali ni ne bɛ sun na kɛ o bɛ mun kɛ sun na cɛnin tɛ foyi bɛ sun na sa n labila ne kɔni bɛ sun a la ko tiɲɛ o da na mɛ ok n bɛna sa n bɛna butigi la ka na i kɔrɔkɛ in dun sa nin bɛɛ de bɔra n bɛɛ bɔra n bɛna sisan na Musa ma se yan? Non, Lozi, Musa ma se yan. Lozi, ne ye fɛn dɔ jateminɛ k'a b'an tugu o kana bila bi la. Ne ye fɛn o fɛn fɔ an bɛ sɔn o ma mais n'a ye mun fɔ i tɛ sɔn o ma. Ni mɔgɔ min y'i nɛgɛ i ka taa Umaru min fɛ yen walahi a tigi bɛ y'i bila dugu la. Ja ka jugu ne fɔlɔ de y'a kɛ Umaru la ni Umaru y'a kɛ hali n'a sɔrɔ Umaru kuma n'a kɔrɔmuso ye i bɛ se ka Umaru minɛ k'a bugɔ fo k'a faga mais n kala la n'i y'o kɛ n'a kɔrɔmuso a kɔni bɛ ban e man k'i ladimi nin ko la yɛrɛ ne m'a f'i ye jɔn m'a f'i ye bamananw bɛ kuma dɔ fɔ ko ni ma tiɲɛ f'i ye i b'i jugu sara a bɛ tiɲɛ f'i ye n tɛ dimi kɛra koyi o fɛ k'an tugu kun ɲɔgɔn ni mun fili an ka sira yira o la i y'an fɛn bɛɛ de yan mais a ka kan ne ka min f'i ye bi i m'a faamuya don ka ja sebali kɛ bunahadamadenya de don k'u bɛɛ waati de Nba. Baasi foyi tɛ yen. E bɛ jɔnni kɔ? A si terikɛ de ne ye. Ne bɛ bɔ Amudala ye de. Komi sunkalo sera n nana sukaro de d'a ma a filɛ nin ye. A si terikɛ de ye. Awɔ. E bɛ mara de kɛ? Bon ne bɛ business de kɛ. Tiɲɛna o bɛ dɔ ye cogo la. O de y'a dɔ tapɔn b'i da la. Problème t'a la n y'a mɛn. N bɛna fɔ la. I tɛ sukaro ko la. Allahu akibar. Asi, e m'a fɔ ne k'e tɛ se ka fini dilan. E ta ye banni. N tɛ baara fɛ de, o de ye e Asi ta ye. Banankun tɛ ku jigin mɔgɔ ye koyi. A b'a jigin a yɛrɛ de, i ye muso de ye. Ne nana sɔrɔ a bɛɛ labɛnnen don ka ban. Fitinin kun b'a jɛ n yɛrɛ y'o tɔ dafa. O tɛ baasi ye. N nana kamalen dɔ sɔrɔ du kɔnɔ yan. Ko i terikɛ de don k'e b'a dɔn. A nana ni sukaro de ye ka n'a d'i ma. Umar, awa ye n wele. Farida in na, n tun ma sukaro dɔ d'i ma ka bila so kɔnɔ wa? Don i ka taa ta ka na n'a ye dɛ. I ka n'a di yan, n b'a ni fara ɲɔgɔn kan. Parce que aw filɛ ni sukaro tora aw ka bolo kan dɔrɔn a b'a bɛɛ tiɲɛ tiɲɛ. Mama, n y'a mɛn i jɔ n bɛ minɛn ninnu fara ɲɔgɔn kan. N bɛ tila ka sukaro ninnu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka taa di ma. I k'a teliya dɛ. N bɛna taa bila armoire kɔnɔ k'a datugu. Fifi. E bɛ mun de la tan? Fifi ne kɛlen don ka e jateminɛ sisan dɛ. Kabi sunkalo yɛrɛ kɔni donna ka ban, e y'i tɛgɛ ko ka bɔ fɛn bɛɛ lajɛlen na du in kɔnɔ. Du in baara bɛɛ lajɛlen tolen don Asi bolo sisan o tɛ? E ye présidente ye sisan, e de ye dutigi ye, e tɛ baara kɛ. Tiɲɛ tɛ wa? Tobili, tuma bɛɛ ne bɛ Asi de gabuguda la. Fɛn o fɛn Asi,
O kuma na e ta bɛna kɛ jumɛn de ye sisan o fɔ n ye tan. Tɛnɛ o tɛ koyi e m'a faamu ne ye. Jumɛn don? Minɛ o minɛ bɛ ko ne de b'a bɛɛ ko yɔrɔ o yɔrɔ bɛ jɔsi ne de b'u bɛɛ jɔsi hali ne de bɛ jiw bɛɛ ta nin ne Asi yɛrɛ de bɛn ma ka ye ne ka occuper olu la mɔniko ninnu ne bɛ ka siran olu fɛ yen. E na Asi bɛn'a kan dɛ a ka to ka olu baaraw bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ. Kuma banna. E bɛ siran ka mɔniko e bɛ k'o fɔ ne ɲɛna e bɛ siran o ɲɛ. K'o fɔ ne ɲɛna e bɛ siran o ɲɛ. E bɛ siran kun jumɛn na? E dila ka ne yɛrɛ dɔrɔn ni mɔgɔ kunkolo de ya? Wala gere de bɛ ne kuncɛla ka yaala. N'i ye ka nin fɔ sisan a tɛna kɛ i n'a fɔ ne bɛ ka e ni siri ka da e kun ne bɛ ka kojugu baaraw kɛ e la k'e bɛ siran k'o fɔ ne ɲɛna. O tɛ koyi Tɛnɛ sunkalo mɔniko ma nɔgɔn. Sunkalo mɔniko ma nɔgɔn. A ma nɔgɔn danga den jumɛn ka nɔgɔn? K'a ta k'a dun o de ka nɔgɔn tɛ ya? O tɛ problème t'a la n y'i ka kuma mɛn komi e ni Asi de kɛlen don ka baara bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ désormais ne tɛ Asi ye gabuguda la tuguni n tɛ Asi ye baara wɛrɛ la tuguni e ni Asi man ka baara bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ k'e k'o fɔ ne ɲɛna est ce que e yɛrɛ kan k'o fɔ ne ɲɛna e kan k'i ɲɛ jɔ ne ɲɛna k'o fɔ ne ɲɛna Fifi nin y'a bannen mais a diyara n ye a ɲɛfɔli in ye o fana diyara n ye kosɛbɛ désormais Asi tɛ minɛ ta ka bila minɛn kɔnɔ k'i sigilen to yan n b'o f'i ye o de kun do ka ɲɛf'i ye. Comme comment tiens Hey, come again. Asi ma dɔn ne ka bɔli la o fɛ yen a kɛra erreur ba de ye a kɛra sababu ye fo ye nkalon tigɛ i ba ye depuis ne dun ma taa ne y'a f'i ɲɛna n ko n bɛ siran n y'a f'i ye ka d'a kan n ko n bɛ siran n y'a f'i ye ou bien n m'a f'i ye i ye n bila ka ko kɛ n man ka ko min yɛrɛ kɛ n bɛ sun de la nkalon tigɛ man di i ye n bila ka nkalon tigɛ. E tɛ maloya k'o kuma fɔ e t'a kalama k'e ye mɔgɔlankoloya ba de kɛ nin ye munna e m'i sin ka tiɲɛ fɔ an ɲɛna i kɛra sababu ye ka ne ni n ba bila ɲɔgɔn na e bɛ sun na e tɛ maloya ka sun ko kuma fɔ e bɔra ka taa nkalon min tigɛ o ka jugu n'o ye Umaru b'a kalama fɛn min e ye danaya yɛrɛ bɔ ne kan walahi bilahi danaya kelen a tɛ ne cɛ bilen parce que i ye mɔgɔlankoloya de kɛ nin ye i tun k'i tilen ka tiɲɛ fɔ kɛ o de tun ka fisa i ka taa nkalon tigɛ. Kana n'o fɔ sa. I t'i bɔ ne da la sɔnni i ka taa nkalon tigɛ e kun t'i sin ka tiɲɛ fɔ e bɛ taa fɔ k'e taara ni fɛn ka t'o di ne ma e taara ni sukaro jumɛn ye e ni jumɛn de sera so kɔnɔ yen nɔ. Ne kɔnɔgabagatɔ de y'o fɔ. E kɔnɔgabagatɔ y'o fɔ cogo jumɛn i t'i tilen ka tiɲɛ fɔ Umaru n bɛna min f'i ɲɛna bi kɛ danaya kelen walahi ne kun kɛlen ka danaya min ta k'a da e kan o bɛɛ de banna bi e ye mɔgɔlankolon i t'i bɔ ne da la e b'i ka sunko kuma fɔ ne tɛ maloya ka sunko kuma fɔ ne ɲɛna o maloya t'e la ka sun kɛ ka tila ka nkalon tigɛ o maloya t'e la e y'o de ne ma kuma bɛɛ ɲɛf'i ɲɛna. bɔ ne da la. Tiɲɛ ne ye erreur yɛrɛ de kɛ tan.